bi tarata juye kalo tile 7 gouvernement ɲama Choguel Kokala Maïga ani Maroc jamana ka lasigiden min no be Mali la Driss Isbahen u jɛra ka dɔgɔtɔrɔso min n'a be commune 4 kɔnɔna la ko baaraw k'olu kolonbo kari ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen n'a dira Mali ma Maroc jamana fɛ ale ka baara na ɲɛsin ba ani denw de ma commune 4 musow n'u kɔni tun bɛ kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ nin ko in a diyara olu ye kosɛbɛ Madame Traoré Masakuru Keita an ka ale lamɛn. A nafa ka bon, n'i ko k'i b'a nafa fɔ sa i da tɛ se ka s'a bɛɛ ma a ka surun sɛbɛnnikɔrɔ k'a bɛɛ de la i mana wuli heure o heure i bɛ se k'a yɔrɔ lasɔrɔ joona a ka surun ni an tun bɛ boli ka taa taxi ni fɛnw ɲini ka taa yɔrɔ caman na mais a ka surun mɔgɔba de la sa surtout minnu bɛ Sibiribugu la hali an minnu bɛ fɔ sɛti la a ka surun anw na i y'a ye a kɔni a wusayara yɛrɛ a diyara n ye a bɛnna ma ne yɛrɛ lajɔlen don ayiwa a ko kɔni ayiwa an kɔni an nama ka mɔgɔ fɔlɔ ye a kɔni dayɛlɛ don an kɔni tun bɛ yan nɔ a kɔni a diyara ye ala ka kɛ sini kɛnɛya ye. Karim Keita n'ale ye commune 4 ma ye n'ale kɔni ye jɛkulu min tɔgɔ ko Ambikɔ n'o o ɲama dɔ don ale y'a yira k'a fɔ a bɛna kɛ lafiya ye olu ma sabula u baw ani u denw i ka dɔn ani u dɔgɔninw olu de bɛna furakɛ ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen in na wa a mɛnna olu tun bɛ ka a dayɛlɛli kɔni ka o makɔnɔ Karim Keita. Ani nisɔndiyalen don parce que a bɛna degunba ta ka bɔ an balakaw kan parce que a bɛ olu de kan surtout muso minnu n'olu kɔnɔma don olu de ka clinique don ani den minnu san bɛ taa san 1 na fo ka taa bila san 5 la donc vraiment olu ka bana min don ko bɛna furakɛ yan nɔ nin ye nisɔndiyaba de ye an sɛbɛnnikɔrɔw bolo plus précisément la commune 4 aussi vraiment an nisɔndiyalen don kojugu fo ka taa dama. Karim Keita n'ale bɛ jɔyɔrɔ wɛrɛ la commune 4 kɔnɔna la o ye sifinnakaw u ka ɲɛmaaba ye ale n'a ka jɛkulu olu kɔni de jɛra ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati yaasa nin don in a ka kɛ don belebele ye Bamako commune 4 o kɔnɔna la Karim Keita an ka ale lamɛn. Sifinnakaw tɛ se ka to kɔ parce que nin ye jamana jɔ de bon sifinnakaw de ye sini ɲɛsigi n'olu ye sini ɲɛsigi ni nin bɛna kɛ anw fɛ yan nɔ surtout u y'a organisation ta k'a di anw yɛrɛ sifinnakaw ma k'an ka mobilisation kɛ de je pense que an yɛrɛ kungo de don donc jamana jɔ la mɔgɔ tɛna jamana jɔ an ye donc n'an wulila nin na donc a wulila an yɛrɛ kungo la an wulila jamana jɔ de la donc o de y'a to an bɛ kɛnɛ kan bi an cayalen don fo ka dama tɛmɛ. Ni dɔgɔtɔrɔso min i ka dɔn k'a fɔ ni dayɔrɔ 79 o bɛ a kɔnɔ bange kɔni o 5000 o bɛ se ka kɛ a la san kɔnɔ gouvernement ɲama Choguel Kokala Maïga a ye foli bila ka ɲɛsin Maroc i ka dɔn k'a fɔ masakɛ ma n'o ye Mohamed Sisi ye ani a ka jamanadenw bɛɛ k'a yir'u la k'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen in a na kɛ sababu ye ka malidenw ka olu lafiya Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.